Tile. Ça va? Ça va. Kukaya. Kuka usere. Che yemu ko eta tuni. Ni mani famu ne. Anturi. Ne dongo ye kuma mi fona yana ani jeli ka mi fo ma ke kili. Che ati sabali wa. Kuro ko fanda to ke mange ro. Ja jeli wo ci jeli la fuka bi. Jila est-ce que ko keta tini? Ango kuma be dabla sa. 31 sera bisaban kele no bisaban gele ko be chugudi. No kon mare ni le ba ka nyon fe parce que kabni ma jeli ga fuli ni le be 35 nyon fe. Donc nyina ta ko ni discussion ere ta la ere. No kon dalen do la. Che ne ni ngaw. E ni 31 du ko fe. Ka chane. Mais o te référence ou. Mais ne a fo mun mun jeli ga le bina ka ya. Mais sinon ça on a chengele woni tangue jeli ga wonna na ne sora no priorité be ne re bolo. Tine che ni fona ni ku do de. Ile la kan ne ka 35 ko fe ya. Mais anga plan body ibi inquiété muna. Et tu as fait un phone yana kan bi ka lu kili juli tan nani al say mod fu phone ne ma fini songo di ma fu di jawe ne be ni ngali kere. Mais ka fini ko non se 35 wono mo yo ye ga ba. Man mo mi ga utala. Utala re. Ma be figa fini kura de do kam fo mo go bo e mana bodro be ki joki la e kare ko nori. E fene kana ngina ko ne snam so tigide. Na fura ne yo yi mi ga fini koron do be na ne yo yi ne ga fini koron chena o malu ya ga boni tise go ke surtout 35 sa ngono shenkile. Fo nga fadu nye bonari. E be war de la bene. Est-ce que follow ni sa ikiri. Ikari ko yimba kala machine. Ikari ko juko nga. Na ma ko la jini ma de na. Yani jili kan se ka ikiri sa. E baro ko ni ya jili kan do na e di gere jara. E tiri di kai. Sino mo do fraga. Voilà. Mais c'est fait ko do lu famu. Mais ne ko mi fe ka mun na je do. Ire ka la je ire ma 31 bi nya suguna. Mais ne ko ni ba do kalli ne jili ka ta kan ko fe. C'est vrai. Non, c'est ça eta. Na ba ke muna. O ko male na ne ga ale na so ne mi jon ka. Yo. Ya me musu flana foro de tia. O etene. Sino ne yɛrɛ kɔni ne kun dabali banna dɛ. Ne ko kɔrɔlen ni ɲɔgɔn b'a sɔrɔ plan bɛ ɲɛnabɔra mais hali k'a fɔ ɲɛna A31 sera an b'a kɛ cogo di? Ne dabali ma ba i la. Non mais est-ce que an kun tɛ solution dɔ kala? Solution jumɛn? E ni jeli kan ni an bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi tiɲɛ na ne tɛ se k'o kɛ mɔgɔ saba. E kɔni b'a dɔn mɔgɔ saba jɛla kelen b'a kun fɛ ne tɛ se k'o kɛ. Bon a ka ɲi sa an b'a kɛ ta ye. Donc an bɛ 31 kɛ ɲɔgɔn fɛ. E bɛna robe wa e bɛ jumɛn de fɛ? Veste complète ya robe wa ou bien jumɛn? Ayi an ka kɛ robe ye surtout molanti minnu bɔlen don sisan n'i y'o don san nɔ non forme fɛn bɛɛ a bɛ ye o la yɛrɛ ka ɲa. N'i y'o plaqué na san nɔ ka saki ɲɛnama dɔ san ni chaîne complète e yɛrɛ b'a dɔn. N'a ma ɲɛ k'i ye muso kɔni i kan ka chaîne don buguli ninnu ani samara kura i b'a bɛɛ de san. Bon ne kɔni ye jate min bɔ fɛn fɛn ye 20,000 dɔ kɔni o bɛ sɔn ka taa la dɛ o yɛrɛ o y'a ye n ye dɔɔni bɔ a la komi n ka bugulu kɔrɔ ninnu dɔw bɛ yen nɔ n bɛ se ka buguli don ni bugulu sɔngɔ bɔra a la bɔ fɛn fɛn 25,000 28,000 a bɛ sɔn ka taa o la. Ok non problème t'a la n b'a gérer an bɛ 31 kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka dimi sa e b'a dɔn ne kɔni cɛ ne bɛ cɛ n'i y'a mɛn jeli kan donna a la a jalen tɛ yan. O don ne. N'a kun bɛ don a la. Yɔrɔ. Ne bɛ se ka jeli kan ne bɛ se ka jeli kan fisa ni aw. Sinon n'i ye jeli ka ɲɛbɔli i fɛ kɛnɛma ne de y'i ko k'i jɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. Haya. Walayi n'an bɛ 31 kɛ hakili latigɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Non o bɛ sɔn ka diya n ye yɛrɛ. Voilà ok merci.